Anga foli ni waleɲuman dɔ bɛ ka ɲɛsi aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ni kuma in b'a sɔrɔ aw minnu sigilen don k'aw ɲɛmada jabaraniw fɛ walasa faamuya bɛ sɔrɔ aw fɛ. TV Shirifula bamanankan kunnafoni na walawalali bɛna k'aw ye minnu na Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan nin ye a kuma selen ye. Ka kɛ ni foroba kɛlɛ tako fɔlɔ ye mun kɛra diɲɛ kɔnɔ o san 100 dafali ye. O de kadara kɔnɔ fɛn min ye an ka jamana ɲɛmɔgɔ Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ye farafinna bɛɛ tɔgɔ la. Ale bɛ Faransi jamana kɔnɔ kabini ntɛnɛn tɛmɛnen. Wele bilalen kɔ a ma Emmanuel Macron fɛ n'o ye Faransi jamana ɲɛmɔgɔ ye ka se ka taa monument dɔ kolomo kari monument min bɛna kolomo kari ka bɛn ni tarata novembre kalo tile 6 n'a jɔra k'a tɔgɔ da farafinna cɛfarinw tɔgɔ la. Kafunɛ Bacili ale bɛna walawalali k'an ye. Anga jamana kuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita be tamala Faransi jamana kono. Faransi jamana ɲɛma Emmanuel Macron ka wele kono. Emmanuel Macron de ci bila Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ma. A ka se ka na Faransi jamana kono kana kɛ a ka invité spécial ye. Taama in yɛrɛ laɲini faama be don kadara min kono. An ka farafina kaden sɔrɔsilaka minnu ni olu taara kɛlɛ kɛ ka dɛmɛ don Faransi jamana ma walasa a be se ka sebaya sɔrɔ guerre senfɛ. Yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ de jɔra olu tɔgɔ la n'u ko a ma ko monument. K'o kɛ tasibila ye ka ɲɛsi farafina cɛfarinw ma. O yɔrɔ min jɔra farafiden ninnu tɔgɔ la n'u ko a ma ko monument des héros de l'armée noire. O be kolomokari ka bɛn tarata don novembre kalo tile 6 ma Remsikaw fɛ yen nɔ. An ka jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita taakun de ye ka taa ye o kɛnɛ kan walasa k'o baara ninnu seereya Faransigaw ka jamanakuntigi Emmanuel Macron kɛrɛfɛ ka bɛn ni novembre kalo tile 5 wulada yan fanfɛla de ye. Mali jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita cuna Faransi faba la Paris. IBK kelen pe de ye farafina jamanakuntigi ye min ni o bena na ye ni monument in kolomokarili kɛnɛ kan a tɔɲɔgɔnkɛ Emmanuel Macron kɛrɛfɛ walasa ka se k'o kɛ tasibila ye ka ɲɛsin farafina cɛfarinw ma minnu kɛra Faransi jamana dɛmɛbagaw ye k'u bɔ bolola ni ka sebaya ɲini k'a ta novembre kalo tile 11 na ka taa bila novembre kalo tile 13 la san 2000 ani san 18. Mali jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita a bena na ye kɛnɛba dɔ fɛnɛ kan u ko a ma ko Amristis ka sanga ni o san 100 tasibila kɛnɛ ye. O sen fɛ bɛn lajɛrɛba dɔ bena na sigi sen kan u ko a ma ko Forum de Paris sur la paix. O bena na sigi sen kan vietikaw fɛ yen nɔ Faransi. A ka can jamanakuntigi 80 ye an'u ka gouvernement olu de makɔnɔnen don o Forum de Paris sur la paix kɛnɛ kan. O jamanakuntigi welelenw na Angela Merkel b'o la ani Donald Trump. Fɛn min be tali kɛ monument in lahalaya kan min ni a jɔra Faransi jamana kɔnɔ k'o kɛ tasibila ye ka ɲɛsin farafina cɛfarinw ma minnu ni olu ka dɛmɛ sera Faransi ma sɔrasiya kadara kɔnɔ. O kolomokarili kɛnɛ sigira sen kan ka bɛn tarata don novembre kalo tile 6 de ma Remsikaw fɛ yen nɔ. O monument min ni a tɔgɔ dara ko monument aux héros de l'armée noire. O tɔɲɔgɔn monument be an yɛrɛ fɛ Mali jamana kɔnɔ yan. Monument min be Bamakɔ ni a be fɔ a ma ko monument de la liberté n'a dabɔlen don ka ɲɛsin kalanko minisiriso la. O ye Faransigaw ka monument kura in fila ni ɲɔgɔn ye bawo a n'o bɛɛ ye kelen ye. Kumana min na Mali jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita sen be cu Faransi faba la Paris Bourget pankuru jigiyɔrɔ la. A kun bɛnna Mali jamana ka lasigiden fɛ min ni o sigilen do Faransi jamana kɔnɔ. Mali jamana ka consul min fana ni o be Faransi jamana kɔnɔ o kun be IBK kunbɛli kɛnɛ kan. Mali jamana ka lasigiden min be UNESCO kɔnɔ Montreuil maire Muso Dankan ani Mali jamana ka lasigidenso min ni o be Faransi jamana kɔnɔ. O lasigidenso baarakɛlaw olu de kɛra an ka jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita kunbɛbagaw ye kabiri Faransi pankuru jigiyɔrɔ la ka taa se fo a bisimilayɔrɔ la. Alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka tɔnbolofara bɛ wele ko section de Bamako. Ale ye a ka ladalasigiba dɔ kɛ k'a boloda ka bɛn ni kari tɛmɛnen novembre kalo tile 4. Sigi in dakun bolila fɛn minnu kan o dɔ bɛ tali kɛ don ɲumana ziyara la ani mawuludu san 2018 kɛrɛnkɛrɛnnenya la a labɛnko nasiraw. Luti Sidibe ale ka sɔrɔlen don nka Fatumata y'a kani ale bɛna walawalali k'an ye. Bamako section kan ni lajɛba in senfɛ maa caman ye ɲɔgɔn sɔrɔ a kɛnɛ ka tɔndenw na ka bɔ sous section kɔnɔ ani comitew ka fara Bamako section yɛrɛ bureau mɔgɔw kan. Bamako section kan ni lajɛba in bɛ tali kɛ dakun min kan o de ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la lajɛba belebele 2 min ni o bɛ sira la ka na ni o ye dɔnɲumana ziyara ye ka fara an ka kiraba Muhamad kisi ani nɛɛma bɛ a ma o bangeni ni o ye mawuludu ye olu ɲɛbila baaraw kan. An nisɔn ka di bi ni Ala sɔnna an ɲɛsin bɛ mawuludu baara ma. An bɛ ziyaraba min kɛ don ɲuman na ka ca Ala fɛ nin an ka réunion laban in sanni ani mawuludu kɔni cɛ préparation an y'o de kɛ bi baaraw kan ka taa taabolo min kan minnu kan ka min kɛ financement minnu kan ka k'ara bi tɔnsigi tun y'o ye an ye nisɔndiya min kɔni sɔrɔ dan tɛ Ala yɛrɛ
d'abord an tun bɛ fɛ jama ka bɔ bi bɛɛ ka se ka kibaruya sɔrɔ a ka se ka cari jama bɔra an nisɔndiyara o la kosɛbɛ. Bamako section kan ni lajɛba in senfɛ a ɲɛmaaba ye tɔmi sigi a kan k'a fɔ ko ale ka section jɔlen do jɔyɔrɔ la ni o bɛ labɛnw sabatiliko ɲuman ko fɔ ka ɲɛsin fadi ka ni ɲɔgɔn kunbɛba ninnu ma wa ɲɛmaaba tilala k'a yira kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a fɔ ko fɛn min bɛ tali kɛ cinkanw kan ni tɔnden bɛɛ lajɛlen kan ka o sara ko ale ka hakɛ la Bamakɔ yan ko tɔndenw y'u ka layiduw dafa ni cinkan ninnu sarali fo ka tila ka farankanw kɛ a la cogo min na baara ninnu bɛ se ka sira sɔrɔ a tilala ni ka weleda ka ɲɛsin yɔrɔ janmɔgɔw ka fara yɔrɔ surumɔgɔw bɛɛ lajɛlen kan wele min ni o bɛ tagama ninnu kɛ ko ɲuman ko fɔ ni o ye voyagew ye. An ka musaka minnu fana n'an b'a ci an ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka baara ninnu kɛ an bɛ se ka Bamakɔkaw u bolo kɔrɔta u y'a bɛɛ sara ka ban fo ka fɛn fara kan wari n'a mɔgɔ baara financement nin baara ninnu sira kan Ala y'an dɛmɛ a bɛɛ sarala bi ka ban pewu alhamdulillah Ala y'an dɛmɛ a wari bɛɛ sɔrɔla n'Ala sɔnna ma olu yɛrɛ mago musaka an b'a la fo ka barika da a dafani b'an bolo bi fo ka fɛn fara kan an bɛ wele kɔni bila diɲɛ mɔgɔ ma u ka dɔn ka fɔ sira bila ninnu bɛɛ ye an mago bɛ silamɛ bɛɛ la ka nisɔndiya kana nin kɛ an fɛ Bamakɔ yan ka ɲini Ala fɛ ka bɛn na hɛrɛ la ka kɛ nisɔndiya kɔnɔ ka bɛɛ segin hɛrɛ la an b'o ɲini Ala fɛ Ala k'o latigɛ a taa ka sigi yɛrɛ Ala ka musaka nɔgɔya bɛɛ ye Ala k'a ka ɲɛnako ye ka ban ɲɛna hɛrɛ la kira bonya kama sɔla rasul. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Bamako section ka ni lajɛ in kɛra section ka conférence kɔfɛ o min kɛra sous section fɛ ka fara bureau membre kan. Bunyamasegin kɛnɛ dɔ sigira sen kan ka bɛn ni kari tɛmɛnen novembre kalo tile 4 Gabakɔrɔ Dura kɔnɔ ka ɲɛsin Gabakɔrɔ Dura sigida ɲɛmaa ma ka da ka wuli ka jɔ a n'a ka cɛsiro ka sigida yɛrɛ ka ɲɛtaa sabatili kama. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ waleɲuman dɔ kɛnɛ in hakilina bɔra association des jeunes premiers du Mali maaw la wa kɛnɛ yɛrɛ senfɛ maa caman ye ɲɔgɔn sɔrɔ a kɛnɛ kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la kati conseil de cercle maa ɲɛma Sadio Siribe ani Samba Traoré olu ka sɔrɔlen don nka Tata Touré ale bɛna walawalali k'an ye. Ka bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin mɔgɔw ma mɔgɔ minnu n'olu jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ ka ɲɛsin jamana koɲɛw ma ka daminɛ a sɔrɔ n'a yiriwa siraw ma a basigi sabatili fo ka taa se a bɛn a n'a kelenya sabatili ma o sira de kan association des jeunes premiers a y'a ka laadaw lakile ni ka bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin Gabakɔrɔ Dura commune maire ma ni bonyamasegin gafe tali ye ka d'a ma n'a bɛ fɔ a ma ko attestation fo ka taa se kuranɛ yɛrɛ dili ma n'o ye Ala yɛrɛ kumakan sanuma ye ka da a ka cɛsiri caman kan ka ɲɛsin commune yɛrɛ ma. Trophée min dira maire ma ciwara b'a la médaille b'a la attestation de reconnaissance b'a la tableau présidentiel b'a la ka da kɛwale kan ka da ka baara ɲuman kɛ kan ka da ka commune jɔ kan ka da ka faso jɔ kan. Mɔgɔba minnu yera nin kɛnɛ in kan u nisɔndiyara kosɛbɛ ni nin hakilina ye u labanna ka foli ani waleɲumandɔn kɛ ka ɲɛsin association jeunes premiers yɛrɛ ɲɛmɔgɔw ma ani maire yɛrɛ ye waleya minnu kɛ ka ɲɛsin a ka sigida ma. Anw de y'an bolo si Modibo Danbele la denmisɛnnin don mais denmisɛnnin mun don denmisɛnnin lamɔlen don ayiwa a y'a cɛsiri baara fɛ a y'a cɛsiri jamana baara fɛ k'a cɛsiri bolola baara fɛ k'a cɛsiri mɔgɔninfin baara fɛ aw yɛrɛ y'a alimami ka kuma mɛn a y'a dugutigi ka kuma mɛn u bɛɛ y'a tanu k'a fɔ a bɛ baara mun na a baara ka ɲi u bɛɛ y'a yira k'a fɔ ayiwa mɔgɔ tilennen don baara tilennen don a bolo dugu bɛ ka taa ɲɛ a bolo komini bɛ ka taa ɲɛ a bolo donc anw bɛ nisɔndiya o de la o nisɔndiya anw bɛ o de kɛnɛ kan ayiwa mɔgɔ mun tɛ komini mɔgɔw ye n'o ye jeune premier mɔgɔw ye Lasini Jara n'a ka mɔgɔw ayiwa olu fana u kun tɛ Modibo dɔn ayiwa u ni an si kun tɛ ɲɔgɔn dɔn mais u yalala jamana in kɔnɔ ka enquête kɛ maire kan k'a ye k'a fɔ maire mun don a ka baara tagabolo ka ɲi ayiwa ka sugandi ka jɔnjɔn ta ka d'a ma ayiwa o médaille mun taara ka d'a ma nin ye tan mɔgɔ fɛ mun tɛ commune yɛrɛ sigida la ka fara commune mɔgɔw ka kuma kan ayiwa anw ta ye nisɔndiya de. Fɛn min ye Gabakɔrɔ Dura maire ye bonya min kɛra ye nin kɛnɛ in kan a y'a bonya da a ka commune den bɛɛ lajɛlen kɔrɔ a n'a dɛmɛbagaw ka da u fana ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri kan. Mun diyara an ye e yɛrɛ ɲɛ bɛ mɔgɔ la fan bɛɛ o b'a yira anw nana mun kan an bɛ tiɲɛ de kan jama bɔra fan bɛɛ mɔgɔ bɔra fan bɛɛ autorité bɔra ça veut dire que an ye maire mun ta an m'a ta an kun fɛ an m'a choisi an kun fɛ baarakɛla de don an ka critère tɛ dɔwɛrɛ ye ka enquête kɛ population na aw de maire eli u bɛ ka mun baara de kɛ u bɛ ka chantier jumɛn kɛ u ka réalisation ye jumɛn ye an b'olu de ta kɛmɛ sarada n'an ye 90 n'a kunkanfɛn sɔrɔ an bɛ remise kɛ. Ne nisɔndiyara kosɛbɛ association des jeunes premiers du Mali kelen ka ne sugandi ko n ye maire ye min ye baara kɛ parce qu'en réalité meilleur a bi ne siran parce que adamaden i man ka sɔn a ka fɔ i ma sama ka tila k'a fɔ zoza ni danaya dar'i kan se niveau dɔ la
tu n'as plus droit à l'horaire. Ikangi chesri, vraiment ça veut dire que mougo darila qui est fin d'ok. Donc ikangi chesri. Médaille moun diranema a dira conseil communal lema a dira ngabakoro droit commune de ma parce que ambe commune ga mission de la ngabakoro droit commune de darana neninga équipe ka fo vraiment am se ka ko doke ambo barala na mateme sans flaka ni do ya e ka fo kanyi doke vraiment bara de bambulo anga chesri vraiment me foli ke association des jeunes premiers olu munya ankolosi ka ye kantabulo kan ka foli ke ngabakoro droit population e olu mun sona ka ambla ka chila ka nga joni commune nye ka nga commune bara bonya masegin ka fe o bela jelin kofe femi ye anga yele ko mo ye seko ani donko sirakan olu fene yu joro fin Chakada minga baro benyeshi sumasi kwenye uma ukwa mako dungafa kabeni alamusa temene November kalo kile folo ali aka dawyele mauye wala sa keninge shikura munumbe abolo akaseka to jira maula baren yere kera ufe uka shifle furudo kono nabe karamogo bugu kerengerene ala kulukuru sirafe anga mamunu ya barashiria we Amadou Camara ni babaketa nga Fatmata ya kani alibna wala likanye ni lajere mini a akili nyuma mbora chakeda la ni obi wele ko dunka fa ni ye chakeda mini aka baraw nyeshine ndo sumasi ko konyouma laje nyere sigira dakum min kama ode ka kala ani la famille kerengere ke ka nyeshin senekelauma mini a sefe uye tomi sigi fencha maunka ni odoye sumashi nyalama kelie ka chike yoro labo bien me dunga fa journée porte ouverte là nae organisé pour que paysans ni en société de semences an bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kelen kan pour que ka sorgho kura mulu n'u bɔra n'u sɔrɔ ka bon an n'u ka se ka jɛ k'a lajɛ ɲɔgɔn fɛ terrain kan aw yɛrɛ y'a ye u sorgho sɔrɔ ka bon kosɛbɛ ɲininikɛlaw ka kɔrɔfɔw y'a yira k'a fɔ ko ni lajɛ ninnu n'a ɲɔgɔnnaw ye fɛn ye minnu ni u nafa ka bon kosɛbɛ barisabu ka d'a kan a ɲɛdɔnbaganaw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ ninnu kan ni o bɛ kɛ sababu ye u k'u da don fɛn caman na ka o ɲɛfɔ sɛnɛ yɛrɛ yiriwali siraw kan si kolokolonen minnu sɔrɔla u nafa ka bon kosɛbɛ donc ni y'u lajɛ sɛnɛgalaw yɛrɛ tɔgɔ d'u ma dɔ tɔgɔ ko falenba dɔ tɔgɔ ko kalakɛnɛ dɔ tɔgɔ ko tisan yɛrɛkɛ dɔ ye wasalen dɔ ye tisan yɛrɛkɛlen dɔ ye wulibali ye donc u tɔgɔ yɛrɛ fɛ i yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ sɛnɛgalaw y'u ye k'u dɔn k'a ye k'a fɔ dɔ bɛ sɔrɔ b'a la wa kala fana b'a la i bɛ keninge sɔrɔ wa i bɛ kala fana sɔrɔ k'i ka baganw balo donc u sɔrɔ ka bon dɔw bɛ taa fo tɔni 4 na donc n'i y'a lajɛ sɛnɛgala dɔw yɛrɛ tɛ tɔni 1 sɔrɔ maintenant n'a fɔra ni si ninnu b'a to i bɛ taa fo tɔni 3 tɔni 4 donc an bolo o ye ko ye ko min kan ka kɛ ka se an ka sɛnɛgalaw ma o fɛɛrɛw caman kɛlen don dun ka fa bɛ dugu Mali région 6 la ka taa Kayi fo Mopti ka tɛmɛ ani Bamako donc an ye kiosque sigi o kiosque bɛ yɔrɔ caman olu kiosque kun ye sɛnɛgala kana wuli ka bɔ a sigiyɔrɔ la k'i bɛ taa si ɲini ni mago bɛ si la dɔrɔn kilomètre 10-20 i b'a sɔrɔ i kɛrɛfɛ donc an bɛ k'an cɛsiri o la kosɛbɛ an n'an ka partenaires donc sɛnɛgala ka si yɛrɛ sɔrɔ parce que an ka chercheurs mana ɲinini kɛ togo togo ka jaabi ɲumanw sɔrɔ n'a si ma se an ka bugudaw la a baara ma dafa donc an jɔyɔrɔ ye u mana si mulu sɔrɔ parce que u bɛ si mulu sɔrɔ i b'a sɔrɔ kilo 5 kilo 10 a man ca donc an ka baara de ye k'o siw ta an ni laboratoire de semence ka si ninnu kolokolo k'u caya k'o kɛ tɔni caman ye pour que sɛnɛgalaw bɛɛ b'a sɔrɔ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko lajɛrɛ in sen fɛ keninge suguya si 6 o yirala jama la ni o dɔ ye tinsanba ani tinsan yɛrɛkɛlen wasalen falenba bɛ o la ani wulibali ka taa se kalakɛnɛ ma sigida galela kerengerenia la shigorokaw fe ka beni kari tɛmɛnen November kalo tile 4 u ka fɛrɛ la o de kɛra yɔrɔ min kɛra sababu ye ka jɛkulu dɔ ka baaraw nundo jɛkulu min bɛ n'u ye a tɔgɔ da la ko anw bɛ se a kɛra sababu ye jɛkulu in a tɔnden ni a kanubaw ka taa se sigidalamaw ani a ɲɛmaw olu bɛɛ lajɛlen ka kɛnɛ in lasɔrɔ Fatumata ya kani ani Baba Keta olu ka sɔrɔlenw don
fanfare national ka foli dumanw ka fara mouvement ambc tɔndenw ani u kanubagaw ka tɛgɛrɛ fɔ dumanw n'u ka nisɔndiyaw o de kɛra ka u ka tɔn ɲɛmaaba kunbɛn sikɔrɔni fɛrɛ kan a lajɛ in sen fɛ maaba caaman ye ɲɔgɔn sɔrɔ a kɛnɛ kan a bi don kadara min kɔnɔ o de ye kulu min ni o sigira sikɔrɔni denmisɛnninakaw fɛ ɔktɔburu kalo tɛmɛnen ni u jɔlen don a kan ka sajo namakɛ sisogo dɛmɛ ni a ka hakilinaw ye sikɔrɔni jɔli ani jamana yɛrɛ jɔli nasiraw kan u ka tɔn kura sigili nun don ni baaraw kɔnɔ n bɛ n da don mouvement ambc hakilina nali kuma na nali kuma sɔrɔla sadi a ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ anw ye denmisɛnnin ye an y'a ye k'a fɔ an bɛ mɔgɔ caman dɛmɛ wulikajɔ caman na mais an y'a ye k'a fɔ wulikajɔ a bɛ ka k'an bolo an tɛ ka ɲɛdɔn a la tuguni bilen an denmisɛnnin dama an farala ɲɔgɔn kan k'a ye k'a fɔ an bɛ se ka mouvement ambc an bɛ se k'a créer a ka kɛ an bolo c'est à dire hakili ɲuman ye a ka kɛ an bolo an ɲin donni jamanajɔ baara la an fana k'an sen don a la donc la jamana bɛ c'est à dire an ka commune a bɛ taa ɲɛ cogo cogo la hakilina ɲuman ye c'est à dire hakilina ɲinina o de kama donc an kɔni tɛ foyi laɲini an ka quartier kɔni a bɛ avancer cogo cogo la a bɛ taa ɲɛ cogo cogo la an b'o de laɲini an ka commune bɛ avancer cogo cogo la an b'o de laɲini wa commune dɔrɔn tɛ dɛ an ka jamana yɛrɛ bɛ ɲɛ cogo cogo la an b'o de laɲini bon an t'a dabila dɛ an bɛ taa fo présidentielle la ni ala sɔnna ma an sigiyɔrɔ dɔrɔn tɛ mouvement ambc Bamakɔ bɛɛ de don Mali bɛɛ de don Mali bɛɛ de don mais an bɛ ala deli halisa ala ka a ɲaga di an ma a kɛnɛ kan maaba minnu ni olu caaman ye ɲɔgɔn sɔrɔ ye k'a daminɛ politiki ɲɛmɔgɔw ka se sigida ɲɛmayaso ma ani sajo namakɛ sisogo yɛrɛ jɛɲɔgɔnw u ye tanunuka caaman ta ka ɲɛsin sajo yɛrɛ ma ni ka tila k'a yira k'a fɔ ko tɔn in sigili jariw ye u ka sigida kɔnɔ ko nin tɔn nunu n'a ɲɔgɔnnaw be sigida ɲɛtagaw kofɔ tɔndenw ka kumaw y'a yira k'a fɔ fɛnɛ ko fɛn min ye olu ka ɲɛmaaba ye ko a ka baara bolodalen kunfɔlɔ dɔw bena ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnenya la musolakaw dɛmɛni ma walasa ka se ka olu ka gwɛlɛyaw wuli a muso jɔyɔrɔ ka bon lancement in na kojugu an bɛ se groupe in na muso jɔyɔrɔ ka bon a association na kojugu parce que Sadio yɛrɛ ka ɲinini fɛn a n'a ka sɔrɔ fɛn bɛɛ bɛnnen don a ka an ba musolakaw de ma ka d'a kan parce que a ko muso bɛ ɲani ni tɔɔrɔ mun kɛ n'a bɛ se k'o ta ka bɔ musow kan parce que a yɛrɛ bɛ k'a fɔ musow de ka d'ale ale ka muso dɛmɛ an baw sɛgɛnna u ɲanina a bɛ se k'u dɛmɛ cogo o cogo ne bɛ welekan bila an baw bɛɛ ma u ka bɔ u ka Sadio dɛmɛ nin ko in na parce que Sadio ko k'a bɛ musow de dɛmɛ. Ni jɛkulu ni o ye mouvement ambc ye sikɔrɔnikaw fɛ yen a ɲɛmaaba ka fɔ la ko tɔn in ka baaraw nun donnen kɔfɛ ni o y'u ka lancement ye ko u na wulikajɔw boloda walasa laɲiniw bɛɛ ka se ka sabati a yɛrɛ y'a ka nisɔndiyaw yira ka laban ka foli kɛ ka ɲɛsin nabagaw bɛɛ lajɛlen ma. bi tɛmɛnen kɔfɛ an kɔni an tɛna sigi tuguni an bɛna laɲini halisa an bɛna wuli k'an jɔ ka dɛmɛ ɲini fan caman dɛmɛ ɲini an filanw caman fɛ jeunesse fɛ bɛɛ ka wuli ka fara kan an ka jɛ an ka bolo di ɲɔgɔn ma laɲini ka se ka sabati vraiment ne kɔni ne nisɔndiyara bɛɛ kɔrɔ jeunesse y'a yɛrɛ yira ne na bɛɛ bɔra Bamakɔ bɛɛ de bɔra ka na yan bi vraiment ne nisɔndiyara ne t'a dɔn ne bɛna kuma fɔ n bɛ n bangebaaw kuma laban na n bɛ bɛɛ fo k'an fanebaw fo mais ya Allah fo k'Ala barikada Ala min ni kɛnɛ sigi an ye. An b'a yira u la k'a fɔ politiki tɔn wɛrɛw sɛbɛkɔrɔ bɔra ni ka taa u dɛmɛ nin ko in na ni o dɔ ye PSDA ADP Maliba b'o la ka se ADEMA ma PRVM Fasogo fana tun bɛ yen o n'a ɲɔgɔnna caman dɔnkili dumanw ka se dɔnsenw ma ani ladala folifɛnw ɲɔgɔlɔnw bɛ o la o nisɔndiya fɛn ninnu kɛra ka kɛnɛ in laɲɛnamaya. O fana de bɛ an sɛnsɛn ka se diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw ma Kafunɛ Bacili ale bɛna bi ta walawalali k'an ye. Niger jamana ani Burkina Faso jamana y'u bolo di ɲɔgɔn ma walasa ka se ka lakana sabatili fɛɛrɛ dɔw sigi sen kan kabiri dɔgɔkun daminɛ in na Niger ani Burkina Faso dancɛ la lakana jɛkulu dɔ sigira sen kan yen nɔ lakana sabatili kadara kɔnɔna na walasa ka se ka banbagancimɔgɔw kɛlɛ lakana jɛkulu kɛlɛbolo min sigilen filɛ nin Niger ani Burkina Faso dancɛ la a laɲini ye fɛn min ye ka se ka banbagancimɔgɔw daga taga bɔ dancɛ in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la banbagancimɔgɔ minnu ni olu dagalen don Parc du W yɔrɔ la Parc du W ye kungo kɔnɔna ye kungo kɔnɔnaba min ni a fɛnsɛlen don Burkina Faso jamana Niger jamana ani Benin jamana ni ɲɔgɔn cɛ a ka ca dɔgɔkun damadama ye bi lakanabaliya o fanga ka bon kosɛbɛ Burkina Faso tilebiyan fanfɛ yɔrɔw la yen yɔrɔ kofɔlen minnu na ni banbagancimɔgɔw ani manganiya jugutigiw bɛ ka wulikajɔ caman ta ka ɲɛsin o yɔrɔ ninnu ma min bɛ ka kɛ sababu ye ni ka niw bɔn ani ka mɔgɔw jogin kosɛbɛ fo ka taa se bolofɛn tiɲɛw ma ani kasara wɛrɛ camanw
parc du W kungo kɔnɔ na in yɔrɔ do bandiya waleya cɛjugu bɛ kɛ yɔrɔ min kɔnɔ a ka can san caman ye bi kungo kɔnɔna min yɛrɛ ni kungo kɔnɔna nafamanba do kungo kɔnɔ sogo caman bɛ ye a kɔnɔ kungo kɔnɔ sogo minnu ni olu tɛ ye ka caya dugu jukɔrɔ nafasɔrɔ siraw olu fana caman bɛ kungo kɔnɔna in dugukolo kɔrɔ sanni feere nasira yɛrɛ fɛ fɛn kuntan caman bɛ jago yen fanfɛ yɔrɔw la i n'a fɔ komi minfɛn juguw n'a ɲɔgɔnnaw nin kungo kɔnɔna belebele min ni a walankatalen do jamana saba ni ɲɔgɔn cɛ Burkina Faso Niger ani Benin jamana o yɔrɔ de kɛlen do bi banbagancimɔgɔw ɲɛ don yɔrɔba ye an ma ladɔnniya k'a fɔ parc du W yɛrɛ kungo kɔnɔna kɔnɔ duguden minnu ni olu sigilen do yen masuruyaw la kungo kɔnɔna in nafa caman bɛ se olu ma bari sabu ka d'a kan u dayirimɛ sɔrɔ yɔrɔ do dugudenw ka baara fanba ye kungo kɔnɔ sogo ɲiniw mɔni ani damandingɛ bɔ ye nin lakana sabatili fɛɛrɛ min ni a sigilen filɛ nin Niger jamana maa ɲɛmaw ani Burkina Faso jamana maa ɲɛmaw fɛ jamana fila ninnu cɛ dancɛ la a bɛna kɛ sababu ɲuman ye ka se ka belebele ta ka bɔ lakanabaliya la lakanabaliya min ni o walankatalen do yen yɔrɔw la kosɛbɛ bi n'a bɛ ka kɛ sababu ye ni ka na ni kasara ani tiɲɛni caman ye o baara kadara kɔnɔna na lakana tigilamɔgɔw bɛ ka fɛɛrɛw ani dabaliw caman sigi sen kan walasa banbagancimɔgɔw bɛ se ka si latunu cogo min Cameroun jamana kɔnɔ ka bɛn tarata don novamburu kalo tile 6 ma nɛgɛ kaɲɛ 10 waati Cameroun jamana ɲɛmaa Paul Biya si bɛ t'i jɔ san 85 la ɲinan bɛna kɛ a san 36nan de ye fanga la jamana ɲɛmaaya kunna Cameroun jamana kɔnɔ nin ye a sigi ko 7nan de ye jamana ɲɛmaaya la Cameroun jamanakuntigi Paul Biya ka yɛrɛ nɔnabila in min ni a siɲɛ 7nan de filɛ nin a tɛ ka kɛ basigi kɔnɔ Cameroun jamana kɔnɔ bari sabu ka d'a kan dusukun kamikami wale caman de bɛ ka sigi sen kan Cameroun kɔnɔ forobasigili in yɛrɛ bɛ ka kɛ ka bɛn ni don min dugujɛ ye Cameroun jamana fan min bɛ yen ni olu bɛ anglɛkan fɔ école-den 79 olu de taara manganiya jugutigiw fɛ ni ka tunu ni u ye jamana ɲɛmaa Paul Biya ka forobasigili yɛrɛ de bɛ ka kɛ ka sanga ni o don dugujɛ ye ka sanga ni Cameroun jamanakuntigi Paul Biya ka forobasigili ta ko 7nan ye jamana ɲɛmaaya la Cameroun jamana kunna Yaoundé sigida ɲɛmaa ye welewele bila ka ɲɛsin dugukɔnɔden bɛɛ lajɛlen ma minnu bɛ se nisɔndiyalaw dunu ni balatigiw dɔnkɛlaw bɛɛ lajɛlen de koyi k'u ka bɔ ka caya kosɛbɛ walasa ka se ka na dunu ni bala la gwan kosɛbɛ ani tɛgɛrɛ fɔkanw ka bɛn jamanakuntigi ka forobasigili waati ma walasa forobasigili in bɛ se ka kɛ koba yangalen ye cogo min ko dugudenw ka bɔ k'u jɔ sira kɛrɛfɛlaw la ka se ka jamanakuntigi Paul Biya sɛnsɛn fo k'a lase Cameroun jamana wasabulon kɔnɔ yen min ni jamana ɲɛmaa Paul Biya ka forobasigili baaraw bɛna na ɲɛnɛmaya ye tile kelen ka kɔn forobasigili ɲɛ mɔgɔ 82 olu de taara ka tunu ni u ye maramafɛntigi dɔw fɛ o mɔgɔ 82 ninnu cɛma école-den 79 de bɛ o la an bɛ waati min na i n'a fɔ komi o bugun kɔni ma bɔ manganiya jugutigi ninnu kan fɔlɔ a ma se ka sidɔn jɛkulu min ni u ka baara cɛjugu ye nin baaraw kɔni dadonnen do ka ban walasa mɔgɔ 82 minnu ni olu taara ka tunu ni u ye ka sɔrɔ taacogo ma dɔn u la o ko bɛ se ka ɲɛɲini cogoya min na ka mɔgɔ ninnu labila ni ka bɔ manganiya jugutigi ninnu ka bolow kan jamana maa ɲɛmaw ka fɔ la ko o baaraw kɔni dadonna ka ban Nigeria jamana kɔnɔ baarabilancari kudayi min ni o kun bolodalen do baarakɛlaw fɛ dansigi kɛra o la baarakɛlaw ka lapasa jɛkulu ɲɛmayaso fɛ ɛri tan sigikafɔ kɔnɔna na jamana maa ɲɛmaw ani baarakɛlaw ka lapasa jɛkuluw ni ɲɔgɔn cɛ sigikafɔ kɛra damun ye u ni ɲɔgɔn cɛ bari sabu ka d'a kan u bɛnna bɛnkan dɔw kan bɛnkan minnu kɔnɔna na Nigeria jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ dansigi kɛra baarabila in na baarakɛlaw seginna k'u bolo don u ka caw la ni ka bɛn tɛnɛndon novamburu kalo tile 5 ma baarabilancari kudayi min ni o kun bolodalen filɛ Nigeria jamana baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen fɛ a nun kun ka kan ka don ka bɛn novamburu kalo tile 6 de ma wa biladon yɛrɛ kun tɛ baarabilancari in na fɔlɔ mɔgɔ bɛ se k'a fɔ k'o de bɔlen filɛ nin ye a ma ka sanga ni bɛnkan ye min tɛgɛnɔbilala jamana maa ɲɛmaw ani baarakɛlaw ka lapasa jɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ Nigeria jamana baarakɛlaw ka nin baarabilancari kudayi min ni a kun bolodalen filɛ nin a kun laɲini bɛ tali kɛ u ka sarako de kan yɛlɛmaba bɛ se ka don cogoya minnu na u ka kalo sarakow la o sarako la u ka laɲini ye fɛn min ye sara dɔgɔyalenba Nigeria wari la n'u ko naira o ka kɛ 600 ye naira wari la n'i y'o falen kɛ euro la o bɛ bɛn 72 kɔri 50 ma Nigeria jamana minisiri min ni u ka caw ɲɛsinen do baarako ma ale y'a jira k'a fɔ ko nafaba de yera nin sigikafɔ in na bari sabu ka d'a kan ko bɛn kɛra fɔ la bɛn kɛra fɛn min kan jamana maa ɲɛmaw ani baarakɛlaw ka lapasa jɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ o tɛgɛnɔbila gafe bɛna ta k'a di jamana ɲɛmaa Muhammadu Buhari ma walasa o ka se ka ta k'a don ba la baara ka kɛ ni o hakilina ni o laɲini ye Nigeria jamana kɔnɔ kumana min na ni jamana ɲɛmaa Muhammadu Buhari ɲɛ dara gafe in kan o kumana a na jigin ka na bila jamana cakɛdaba dɔw kɔnɔ
i n'a fɔ komi conseil fédéral exécutif conseil national exécutif ka sɔrɔ k'a labana ka jigi conseil national d'état la olu bɛɛ lajɛlen mana na gafe in lajɛ waati min o kuma na na sɔrɔ ka lajɛ ni ka ta k'a don ba la ni ka bɛnkan ninnu fara ɲɔgɔn kan ka kɛ sariya sen ye musaka min laɲinina baarakɛlaw ka lapasa jɛkulu ma ɲɛmaw fɛ k'o kɛ sara dɔgɔmani ye Nigeriya kɔnɔ hakili jagabɔ na kɛ ka ɲɛsin o musaka ma wasabulon kɔnɔ wasadenw fɛ walasa a bɛ se ka ta ni ka don ba la. Faransi jamana minisiri min ni u ka caw bɛnnen don Faransi jamana ani jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛw ɲɛnabɔli kama Jean-Yves Le Drian a ye dugutaga teliman dɔ kɛ ka taa Gambi jamana kɔnɔ ka bɛn ni ntɛnɛndon Novamburu kalo tile 5 ye a bisimilara Gambikaw ka jamana kuntigi Adama Barrow fɛ sani ka sɔrɔ ka labana k'i kunda Senegali faaba la Dakar walasa ka se ka taa farafina tɔgɔ la lajɛrɛba dɔ bisimila ye min bɛna na kɛ ka ɲɛsin lakanako ani bɛn sabatili baaraw ma u ko a ma ko Forum international sur la sécurité et la paix en Afrique. Gambi jamana minisiri ka fɔ la minisiri min ni o ka caw bɛnnen don Gambi jamana ani jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛw ɲɛnabɔli ma ko ka sanga ni ale tɔɲɔgɔn minisiri ye ni o ye Faransigaw ka minisiri ye min ka caw bɛnnen don Faransi jamana ani jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ciw ɲɛnabɔli ma a ko ale tɔɲɔgɔnkɛ in ka ni dugutaga in ka na Gambi kɔnɔ ko b'a jira k'a fɔ ko ninkura bɛna fiyɛ Faransi jamana ani Gambi cɛ jɛɲɔgɔnyaw na ko barisabu ka d'a kan ko kabini ni san 1943 waatiw la ni Faransigaw ka maaba dɔ kun nana taamala Gambi kɔnɔ ni o ye General de Gaulle ye ko k'a ta o don ma fo ka n'a bila bi la fo ka n'a se Jean-Yves Le Drian ka nin taama in ma bi Gambi kɔnɔ k'o ɲɔgɔnna koba kun ma kɛ Gambi jamana kɔnɔ ka bɔ Faransi jamana yɔrɔ fɔlɔ a ko waati sera sisan ko ka hakili jigin kɛ kɔrɔmanw na san 2000 ani san 13 waatiw la ko Faransigaw ka antenne diplomatique ba min ni o kun bɛ Gambi jamana kɔnɔ ni a kun datuguna san 2000 ani san 13 ka Yaya Jammeh to fanga la ko antenne in dayɛlɛni baaraw bɛna ɲɛnamaya a ko mɛ kalo tile 22 tɛmɛnen Gambi jamana ka musaka ko lajɛrɛba dɔ kɛnɛ kan Bruxelles ko Faransi jamana y'a ŋaniya siri k'a fɔ jɛɲɔgɔnya kadara kɔnɔ u na euro wari miliyɔn 50 labila Gambi jamana ye min bɛna kɛ musaka ye n'a bɛna na don baara bolodalenw dafɛ Gambi jamana kɔnɔ san 2000 ani san 18 ka taa bila san 2000 ani san 21 baaraw dafɛ ko a ka kan ko Gambi jamana ka hakili jigin kɛ o fana na ko euro wari miliyɔn 50 ninnu na ko tɛgɛ sera ka da euro wari miliyɔn 30 kan ka ban Jean-Yves Le Drian ka nin taama in sen fɛ ka na Gambi kɔnɔ o euro wari miliyɔn 30 ninnu a bɛna na don sɛnɛ baaraw ani ji sɔrɔli baaraw dangɛnɛmayali de dafɛ Faransigaw ka minisiri Jean-Yves Le Drian y'a jira k'a fɔ k'o ye Faransi ka dɛmɛ ye ka ɲɛsin Gambi jamana ma min bɛna Gambi jamana dɛmɛ ɲɔgɔnya bɛɛjɛ fanga kɔnɔ Faransi jamana minisiri min ni o ka caw bɛnnen don u ka jamana ani jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲa ɲɛnabɔ kama a y'a jira k'a fɔ ko dɛmɛ min ni a bɔlen filɛ ni Faransi jamana yɔrɔ k'a ɲɛsin Gambi jamana ma ko a kɛra dɛmɛ ɲɔgɔnya de kadara kɔnɔna na walasa bɛɛjɛ fanga bɛ se ka sinsin cogoya min na Gambi jamana kɔnɔ ko k'a bɔ o hakilina kelen in na ko hakilina wɛrɛ fosi tɛ dibidibi la Faransi jamana kɔnɔ ka ɲɛsin Gambi jamana ma. Ka bɛn ni tarata don Novamburu kalo tile 6 ye a ka ca mɔgɔ miliyɔn 250 ye Ameriki ka denw na minnu ni olu bɛna na bɔ ka caya ni ka taa kalata u ka wasadensigi kalataw kadara kɔnɔna na n'u ko a ma ko mi-manda wasaden minnu ni a bɛ fɔ u ma ko sénateurs a bɛ olu ka sigili de kofɔ nin kalata min ni a bolodalen don l'Ameriki jamana kɔnɔ fangaɲini jɛkulu min ni o ni Ameriki jamana fanga bɛ ɲɔgɔn kan fɔ olu kɔni bɛ wuli ka jɔ la u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen na min bɛ ka sababu ye olu na sebagaya caman sɔrɔ soba fila ninnu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔ Sena kɔnɔ ani Chambre des représentants kɔnɔ ni soba fila minnu kɔnɔna na bi ni fangaɲini jɛkulu parti républicain de mɔgɔ ka can kosɛbɛ o kuma na n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko kow bɛ o cogo la majorité kɔni kɛlen don ka wuli ka jɔ fanga bonya cogoya min na a na se ka sebaya bɔsi parti républicain na Sena ani Chambre des représentants kɔnɔ nin kalata ninnu sen fɛ n'u ko a ma ko élection de mi-manda marabolo ɲɛmaw fana bɛ sigi ka bɛn ni tarata in ye ka bɛn o don kelen fana ma tugun sigida ɲɛmayaso sigi kalata fana bi kɛ élection mi-manda in sen fɛ danfara bɛ ɲinan san 2000 ani san 18 kalata in ani kalata tɛmɛnenw ni ɲɔgɔn cɛ. Yani an ka bi bamanankan kunnafoniw kuncɛ an bɛ an ka kɛnɛya bulon dayɛlɛ an bɛna kumaw ye bana min kan o bɛ tali kɛ sumaya la jateminɛw ye a jira k'a fɔ a ka tiɲɛli da ka bɔ maaw yɔrɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la denmisɛn minnu ka daminɛ u bangedon na ka taa se u san 5 ma
o de kadra kono femi ye anga jamana nyemaw ye ni santan laban nunu kono u keme ka fere do sigi senga tuga mina suma yere adoni bisika bo mo dala wala saka sika famia chama yere soro suma ya bana la tata ture anga je ka nyemada alika soro lu do fe ka awla donia ka fo suma ya bana be soro bana kisefe mina be fo ma ko parasite ni bala jeli ma wuli ko plasmo jom ale bana kise me yelema adamadin fe ni susu kindai krankerani yala susu musoma na be fo ma anofel femelle suma ya bana kise ba yera yira krankerani yala ni farigan nguludimi kolotuguda fono walma fono nege abise ka adamadin ja na kokora kosebe no e convulsion ka lo donner asuma ko kuma sigaso mi se ka kuma suma ya kan boirema ses comme na parce que ne ka fama olu de se ka sigaso ta be foko voilà on est à jatimne boirema ses comme na no suma ya be no bon ba fo mi ma ko haute période de transmission de palu no oye kalonani kabo juillet la foka tabla octobre la sumaya be en wakati mais ya jatimne ka fo doron erete sumaya be en 100 kalo temps ani flabe yawo parce que ambo don en enregistré consultation curative la kalo iba so sumaya ka be waka cha fede awo nyini ngali nyana ko sebe sumaya ye maladie parasitaire de ya maintenant sumaya be soro soso de fait maintenant mogo min be no ni sumaya banakise bola soso ba tawla katabla mogo wala abanate mogo mina sumaya be soro to fe fere mun be tigala o fere mun bolo dalino ka koro ya famia mogo ku yere tanga soso ka kinima o barado de bena kolobo kari an so madaina ya famia mogo ku kishi soso ka mogo ku yere tanga soso ka kishi parce que soso de be banakise tanya fo kuma damne la ka bo mogo la banabe mina katabla mogo wala ola bara min dabole no do de be faraka alisa atejigi parce que ayela ka fo ni bara numbe ka alisa abe ka cheni ga era afika kuma kondala wala tangali bolo munun be no ka koro do de be fara luka ka yoro sanuya ka sange sule bla mo ka disposition la ya famia bon do re fenêtre temena ma mais no afo ma ko CPSI ya famia chimio prévention du paludisme saisonnier o de ka fraxé di demsonuma kabo juillet la foka tabla octobre la bon en rek la lo 4e passage de la sano o be jamana ka fere bolo dalo ye pour que sumaya bana mi se ka no ya to na soso kinambe palu bla mola meno fayi soso na yi ki klegan fetan o te palu bla ila o be se ka bana wore bla ila re abe fo soso ma ko noir blanc soso ni o ba mbe kin klefe o te palu bla ila nga o be se ka bana wore bla ila re mais soso mbe sumaya bla mola soso muso soso che mi me mangange ko fi o te sumaya bla mola o che di soso me wulite mangan foi mala donc il est à cas danger de à cas juguni bay tellement à cas fari musoman ala te na be wulate mangange abe wuli doro kana daila na ya daila bana kisa mba dajila abo de pretu ikono floy jolla na yo tu aba yelema aba ka egi yelema ka jolita ka fa dew e ba fa tom fuka joli babo o ba soro ale ya ka barake ka parce ale te joli mi fa ka mi me akono bana imbo folo ko kila wa uluka wulili e wati jume circuleli air de bo air do de be ulube soro ka ta fitri dala fuka ta se safo ka safo teme 20h olu fana be fa o ya sɔrɔ olu ka dumuni bɛɛ kɛ u bɛ t'u da kɛrɛfɛ soit kogojugunin dɔ la ou bien yɔrɔ dɔ ɲini k'u da ye fo ka dugu jɛ k'a ta 5h du matin 4h du matin 5h 6h olu bɛ wuli sa tuguni parce que u ye min dugu o bɔr'u kɔnɔ u bɛ wuli ka dumuni wɛrɛ ɲini u bɛ tile ni min ye donc n'u ni bɛnn'o waati fana o dun waati de an yɛrɛ caman bɛ kɛnɛ ma fitirida fɛ mɔgɔ bɛ se ka mɔgɔ minɛ k'i bila sange kɔrɔ yan ni ko wɛrɛ tɛ daba la donc o de y'a kɛ karamɔgɔkɛ in kunkolo ka ɲi an ye fura di kɛ yan nin y'a kalo 3 ye ni ne ma fili c'est fait en juillet an nana yan fura bɛ di mun bɛ fura in dafa ka fanga don a la o ye sange in ye fura kelen tɛ se sange kelen tɛ se donc n bɛ fɛ ka nin yɔrɔnin fɔ aw ye denmisɛnninw a k'u ladon joona ni su kora a k'u ka surafana d'u ma joona k'u ladon sange kɔrɔ k'u da. ka aw ladɔnniya ka fɔ sɛgɛsɛgɛli minnu kɛra mali jamana kɔnɔ ka sanga ni san 2015 ye
a yirala k'a fɔ sumaya banakisɛ sera ka mɔgɔ hakɛ min minɛ Mali jamana kɔnɔ 100 sara la a bɛ t'i jɔ mɔgɔ 35 ani kunkan fɛn na ka sanga ni Faranfina jamana tɔw ye Faranfina jamana minnu ni sumaya ɲɔɲanen don olu fɛnɛ ka sigidaw la Mali jamana y'a kanu ka sumaya banakisɛ kɛlɛli don ba la o kɛlɛli in sinsinnen don wulikajɔ caman kan i n'a fɔ misaliyala sanke sulen dili jamanadenw ma k'o kɛ kɛlɛkɛminɛn ye yasa ka se ka dankari kɛ sumaya banakisɛ kɛlɛli la o sanke sulen ninnu fɛnɛ nafaba b'a la ka da kan a sulen don sosofagalanji la min n'a bɛ mɛn si la fo san 3 bɔ ɲɔgɔn o fɛnɛ de bɛ dansigi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na mun labɛnna kunnafoni diso ɲɛmaaya su fɛ ka kɛnɛ ni kuma in ye laseli wɛrɛ aw ni kafunɛ bacili bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a nɔ ɲani ka taa so ma aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ